Comme vous le savez, le pays est soumis à de fortes pressions énergétiques. Je ne sais pas trop pourquoi. Il appartient au président Assimi Goïta de trouver une solution à cette situation qui devient beaucoup trop gênante. En temps normal, lorsque le ministre n'arrive plus à gérer la question énergétique, nous demandons purement et simplement qu'il soit démis de ses fonctions parce qu'il n'est plus à la hauteur. Et nous pensons que notre ministre de l'Énergie, il semble ne pas être à la hauteur, quels que soient les communiqués qui sont pondus par son service de presse de gauche et à droite. Le ministre n'est pas à la hauteur parce qu'un ministre qui n'arrive pas à anticiper, un ministre qui ne fait pas de la projection, un ministre qui ne lutte pas contre ce délestage qui devient très gênant pour le peuple malien, on a tous les droits de se poser la question, quelle est la capacité de ce ministre? Quelle est la valeur réelle de ce ministre? S'il n'est pas à la hauteur, nous demandons au président Assimi Goïta de prendre ses responsabilités parce qu'il a dit, je compte le peuple malien, je fais la volonté du peuple, je me soumets à la volonté du peuple. Et le peuple aujourd'hui est très gêné. Le peuple aujourd'hui est très mal à l'aise. Le peuple aujourd'hui ne comprend pas qu'un ministre ne soit pas à la hauteur. Ça fait combien de mois que nous sommes dans cette situation de délestage? Ça devient un peu trop, ça devient très gênant. Et ces coupures intempestives de courant sont en train de tacher le travail excellent que le président Assimi est en train de faire. Lorsque nous arrivions au pouvoir, je dis bien nous parce que nous sommes de la transition. Nous sommes avec le président, donc je me reconnais dans le pouvoir du président. Lorsque nous arrivions au pouvoir, nous n'avions rien. Notre armée n'avait rien. Et nous étions superbement endettés. Et on nous a coupé tous les moyens de financement. Ce qui est appelé prétendument aide au développement. Aujourd'hui, le Mali n'a aucun soutien. Il n'y a pas aide budgétaire, il n'y a pas aide au développement, il n'y a aucun soutien en faveur du gouvernement. Mais Sadio est arrivé avec le président Assimi Goïta à trouver une solution pour remédier à la crise en mettant sur pied une armée aujourd'hui qui fait la fierté de toute l'Afrique. Mais comment le ministre Sadio Camara arrive à mettre sur pied en un temps record une armée capable, une armée qui était parmi, je ne sais, qui n'existait même pas. On n'avait même pas d'armée. Et aujourd'hui, on se trouve être la deuxième armée la plus puissante de la sous-région, d'ailleurs même la première armée la plus puissante de la sous-région, parce qu'on a l'expertise, on a, comment on appelle, on a la technologie, on a la maîtrise, on domine l'adversaire, contrairement au Nigeria, qui a une puissance économique, qui a plus de 100 millions d'habitants. D'ailleurs, le nombre d'habitants, je ne sais pas, c'est... Et le Nigeria n'arrive même pas à faire face à Boko Haram. Pendant que nous, nous avons plusieurs forces terroristes jumelées que nous sommes en train de combattre. Mais si le ministre de l'énergie n'est pas à la hauteur, monsieur le président Assimi Goïta, c'est la première fois que je sors pour dire ceci, et vraiment, c'est avec le poing sur la table que je m'adresse à mon président, le ministre de l'énergie doit démissionner. Le ministre de l'énergie n'est pas à la hauteur. Le ministre de l'énergie n'est pas compétent. Le ministre de l'énergie ne vaut absolument... Et je ne sais pas, je ne veux pas dire qu'il ne vaut pas, mais il est dépassé par les événements. Mais monsieur le président, s'il est dépassé par les événements, s'il ne maîtrise pas les événements, qu'est-ce qu'il fait encore au gouvernement? Parce que c'est un gouvernement de mission. C'est un gouvernement de mission. Vous avez une mission. Comme un ministre, Sadio, qui arrive avec une armée décapitée, une armée inexistante, une armée inopérationnelle, arrive à mettre sur pied, en un temps record, une armée à la hauteur des enjeux du Mali. Mais comme un ministre de l'énergie est incapable de gérer cette situation? Mais s'il n'a pas la compétence, si son entourage, je commence par le ministre, je viens à son secrétaire général, je viens au directeur de cabinet, je viens au chef de cabinet, je viens à ces différents chefs de mission. Ils ne sont pas à la hauteur, monsieur le président. Ou bien vous allez supprimer carrément ce ministère, ou vous enlevez ce ministère, ou vous le rattachez à la présidence. Pour que vous-même, vous puissiez voir exactement ce qui se passe. Parce que le ministre, apparemment, il est un peu trop zélé. Je ne sais pas sur quoi il compte ou sur qui il compte. Mais il ne maîtrise pas son domaine. Il ne maîtrise pas son département. Il ne maîtrise pas les enjeux énergétiques. Monsieur le Président, nous sommes de cœur avec vous, mais nous n'allons pas fermer les yeux sur les dérapages d'un ministre. Je ne dirai pas sur les compétences d'un ministre, même si c'est le mot qui me vient. Il n'est pas à la hauteur aujourd'hui, Monsieur le Président. Il est dépassé par les événements. Alors, si c'est l'EDM qui pose un problème, Moi, je ne sais pas. Prenez les décisions qui s'imposent. C'est un gouvernement de mission. Si le directeur général de l'EDM n'est pas à la hauteur, il faut le remplacer. Si le ministre de l'énergie n'est pas à la hauteur, il faut le remplacer. Mais comment Sadio arrive? Sadio arrive à se débattre. Comment Maïga arrive? Maïga, ou bien ce sont les militaires seulement qui sont à la hauteur dans ce pays. Donc les civils ne sont plus à la hauteur. Mais cependant, Abdoulaye Diop, qui est un civil, il se défend. Même si l'éducation reste un problème. C'est vrai que nous ne disons pas grand-chose par rapport au ministre de l'Éducation, c'est parce que nous n'avons pas encore le temps de nous concentrer sur ça. Nous avons des enjeux plus importants. Sinon, nous avons beaucoup à dire sur l'éducation, qui aujourd'hui est la santé, on a beaucoup de choses à dire là-dessus. Les grèves qui ont entraîné des morts, on a beaucoup de choses à dire. Mais monsieur le Président, on préfère laisser certaines situations pour ne pas évoquer des crises qui vont entacher votre vraiment travail excellent que vous êtes en train de faire. Mais votre ministre là, de l'énergie, pardon monsieur le Président, soit vous le rattachez à la présidence, soit vous lui demandez tout simplement de démissionner parce qu'il ne répond plus aux besoins. J'ai entendu des choses sur ce monsieur, je ne sais pas si c'est vrai ou faux, je préfère me taire. Mais je crois que si telle est la raison, monsieur le Président, vous avez un sérieux problème avec un ministre. La raison, la vérité, je ne la sais pas. Je n'ai pas fermé mes oreilles parce qu'on me dit que je suis le ministre. Mais c'est lorsque je viens répéter ce qu'on m'a dit sans fondement que le ministre peut se plaindre. Mais puisqu'on m'a dit, je garde pour moi. Et comme je garde pour moi, en fonction de ce qu'on m'a dit de lui, monsieur le Président, vous avez un sérieux problème avec votre ministre. Vous avez un sérieux problème avec ce ministre. Donc, il vous appartient de prendre votre responsabilité. Parce qu'on n'a pas envie d'intervenir dans ce domaine. Sinon, on va intervenir, monsieur le Président. On va intervenir. S'il n'arrive pas à gérer la question des délestages, des coupures d'électricité, monsieur le Président, nous allons commencer à sortir et à taper, vous obliger à le démettre de ses fonctions. S'il ne trouve pas une solution idoine, s'il n'arrive pas à gérer la crise, moi je m'en fous des communiqués bidons qu'ils produisent. Je m'en fous des justifications, des justificatifs qu'ils apportent. Tout ce qu'on a besoin, le peuple malien a besoin d'électricité. Si on arrive à stabiliser notre armée, dans ce pays-là, rien n'est impossible. Mais c'est la bamanankan la. Monsieur le Président Assimi Goïta, n ye mun fɔ sisan, n b'a fɔ n fa kan ni n ba kan na, bɛɛ lajɛlen k'a faamuya. N tun ma bɔ o kama parce que ci wɛrɛ b'an bolo. I ka ministre, n'i y'a ta k'a bila énergie kunna, monsieur le Président, monsieur le Président Assimi, i bɛ ka baara ɲuman kɛ. O de y'a to ko caman bɛ yen, n'an y'a ye, mɔgɔw b'a fɔ kuma caman ko Keita mana fɛn dɔ ye Assimi ka gouvernement la, k'a b'i ban k'a fɔ. N ko o tɛ. N'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ, i b'a dɛmɛ ni hakili de. I tɛ mɔgɔ dɛmɛ ka tila k'a ka baara lagosi, o tɛ dɛmɛni ye, o ye yɛrɛ nɛgɛ ni nkalontigɛ de. Minnu bɛ bɔ ka kule ko n'an ye tiɲɛ, an b'a fɔ dɛ, ne t'o ye. N bɛ tiɲɛ fɔ, mɛ n ma hakilimaya fɔ. N kan ka tiɲɛ min fɔ don min na, n bɛ jateminɛ kɛ n'a fɔ don ka ɲi. Mɔgɔ tɛ bɔ ka fɛn bɛɛ fɔ ten. O de y'a to Ala ko ko mɔgɔ k'a da i da fiɲɛ bɔ cogo. Ala ko an ka s'a la. Ala ko an ka nɛn munumunu siɲɛ 7 an da kɔnɔ sɔnni an ka kuma. A kuma kɔrɔ ka bon. O de y'a to, monsieur le Président, n bɛ nɛn munumunu da kɔnɔ siɲɛ 7 chaque fois ni n kan ka kuma i ka ministre dɔ kan. Sinon i ka ministre dɔw bɛ yen, santé la, mɔgɔ ye ne ɲininka ko munna man da don médecins ka grève la. N ɲininkala la, n ye mun fɔ, o bɛ ne kɔnɔ, n t'o fɔ yan. An ka denmisɛnninw ka kalan tagabolo, minisiri min fana bɛ yen, parce que u sigilen bɛ, a b'u ɲɛna k'a ɲɛ t'u la. Hey, minisiri si tɛ Assimi ka gouvernement kɔnɔ k'a ɲɛ tɛ min na. Minisiri si tɛ Assimi ka gouvernement kɔnɔ k'an tɛ se ka dɔ fɔ mun ma. Mais n'an t'a fɔ aw ma, an b'a an bɛ an b'a to Assimi bɛ baara min na. Walahi, Ala ye n seere, Assimi bɛ baara min na, o de kama fɛn dɔw bɛ yen, hali n'a fɔli b'an kɔnɔ, an b'a muɲu. Mais minisiri dɔw, Assimi, u kɛlen bɛ k'u dogo i ka baara ɲuman kɔfɛ, k'u ka fugariya dogo. Minisiri dɔw bɛ yen, u tɛ foyi den kelen dɔn, u b'i ka gouvernement na, u kɛlen bɛ k'u dogo baara ɲuman min bɛ k'a kɛ dɛ. Minisiri ninnu dogolen b'o baara ɲuman de kɔfɛ, u k'u ka fugariya kɛ k'a fɔ he, aw n'a donna mɛnɛmɛnɛ o la, anw ɲɛ b'aw la. A b'aw ɲɛna k'aw dogolen bɛ yɔrɔ min na, o y'anw dayɔrɔ de. A b'aw ɲɛna k'an tɛ mun kalama aw ka ko la, bilahi, an b'a kalama. Mali yɛrɛ de bonya kama, Mali kanu kama, Asimi ka baara tagabolo kama, o de y'a to fɛn caman bɛ yen, an t'an da maga la. An b'a to Asimi k'a ka baara kɛ. Ka transition ka kɛ ka ɲɛ, ka élection kɛ ka ɲɛ. Mais k'a fɔ k'an ɲɛ tɛ aw ministre la, a ye yɛrɛ nɛgɛ ni nkalon tigɛ dabila. An ɲɛ b'aw bɛɛ la, aw bɛɛ. I ko santé o, kuma bɛ yen ka fɔ i ma. I ko éducation, an ka école ko ministre, kuma bɛ yen ka fɔ i ma. I ko transport o, kuma bɛ yen ka fɔ i ma. Ministre dama dama de bɛ yen, ka daminɛ Sadio la ka na Abdoulaye Maïga la, ka na Abdoulaye Diop la. A ministre dama dama bɛ yen, an t'an da maga minnu na. Sinon ministre caman bɛ yen, hey, n'an ko an b'aw gosi ni ma da la, n'aw bɛ se ka to gouvernement na tuguni, parce que aw ni aw yɛrɛ ma hɔrɔnya ta ka a fɔ n tɛ se, n dɛsɛ la. Vraiment, ko taala k'an dan, ko taala ka bolo dan. Ni aw yɛrɛ m'o jateminɛ kɛ hɔrɔnya la ka ɲini Asimi fɛ k'a k'aw labila, anw yɛrɛ bɛ gosili kɛ. Asimi yɛrɛ bɛ aw gɛn ka bɔ a ka gouvernement na. O ministre bɛ yen, a kana k'aw ɲɛna ka dogo la. Aw ma dogo, aw ɲɛ b'aw bɛɛ la. Mais an b'an muɲu, parce que fɛn dɔ de bɛ ka kɛ. Ni fɛn dɔ bɛ ka kɛ, i bɛ fɛn dɔw to yen. I tɛ se k'a fɔ k'i b'a bɛɛ sɔrɔ, parce que Ala yɛrɛ m'a bɛɛ d'anw ma. Donc an tɛ se k'a fɔ n ka m'a bɛɛ sɔrɔ Asimi tile la. Donc a kana k'anw ɲɛna k'anw ɲɛ t'a la dɛ. A kana k'an ɲɛna k'Asimi ka baara belebele ani Sadio bɛ mun na. An kana nkalon tigɛ kɛ, parce que Sadio kɛlen bɛ ka ministre caman ka fugariya dogo maliyɛnw la. Sadio bɛ ka baaraba min kɛ an ka armée kɔnɔ, a kɛlen bɛ ka maliyɛnw muɲu ministre caman kɔrɔ. A n'anw t'a dɔn, hey, a ye yɛrɛ nɛgɛ dabila. A n'anw t'a kalama, hey, a ye yɛrɛ nɛgɛ dabila. Mais bi ta, an bɛna Asimi wele a ka ministre de l'énergie la. Asimi, a bɛ komi i ka ministre k'o taara k'a bolo dan. Asimi, a bɛ komi i ka ministre énergie, a tɛ k'a faamuya. Asimi, a bɛ komi i ka ministre, solution t'a bolo. Mais n ye min fɔ sisan nanzarakan na, n bɛna segin a kan, an ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɛ. An bɛ fanga ta don min na, Sadio, défense dila a ma don min na, an ka armée tun tɛ foyi ye. An ka armée yɛrɛ tun tɛ jate Afrique de l'Ouest kɔnɔ, jango ko farafinna. Mais Sadio nana, Sadio ma cun sanfɛ ka bin. Sadio ye maliyɛn den de. Bɛɛ bɛ Sadio fa n'a ba ka du yɔrɔ dɔn, bɛɛ bɛ Sadio Kamara ka so yɔrɔ dɔn. Bɛɛ ni fɛn fɛn ni Sadio ye école kɛ, bɛɛ b'a dɔn mɛlɛkɛ tɛ, mɔgɔninfin de don, maliyɛn den de don. O bɛ se ka na cogo di? An ka armée mun foyi den kelen tun tɛ armée min bolo, Alpha Oumar Konaré, a ye armée mun ta tiɲɛ, a ye armée mun kan tigɛ, a ye armée mun sen kari, a ye armée mun bolo kari, a ye armée mun ɲɛ ci, a ye armée mun ɲin kari, ka armée ta k'a sigi kotokolo, taayɔrɔ t'a la, ɲɛ t'a kun, da t'a kun, bolo t'a kun, sen t'a kun. Alpha Oumar Konaré n'a jɛɲɔgɔn politicien, u y'o k'an ka armée la. Mais Sadio nana ka ni armée wuli k'a jɔ a sen kan. Sadio tɛ mɛlɛkɛ ye, Sadio tɛ jinɛ ye, Sadio ye mɔgɔninfin de ye, maliyɛn den de don, an bɛɛ b'a dɔn. Mais ni Sadio sera k'o k'an ka armée la, aw mun nana énergie kana dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ, aw mun nana an ka dugukolo ka dɔɔni sɔrɔ yen, o taara o, aw nana ko wɛrɛ de la wa, ou bien aw nana Maliko de la? Parce que an b'aw yɛrɛ ɲininka. Asimi mɛnna fanga la dɛ, bɛɛ ɲɛ bɛ Asimi ka baara tagabolo la. Mais aw minnu nana énergie kunna, aw nana sɔrɔ problème dɔ bɛ yen, aw ye mun de ɲɛnabɔ ka bɛn n'a ye? Sadio nana, a ko n'an ma wuli k'an jɔ, Mali bɛ dafiri. Mais aw mun nana énergie kunna o, aw ye mun de fɔ? Aw ko kam n'an ma wuli k'an jɔ, don dɔ la maliyɛnw bɛna si dibi la. Aw y'o fɔ wa? Parce que groupe électrogène b'aw bɛɛ ka so, gardew sigilen b'aw bɛɛ ka soda la. Donc Jikɔrɔni, aw ka si dibi la, an ka foyi degeli t'a la, aw tɛ maliyɛn nafama ye. Hippodrome, aw ka si dibi la, an ka foyi degeli t'aw la. N'a ye courant sɔrɔ don min na, aw de don. Ba ka Jikɔrɔni, an ka foyi ta. Musabugu, an ka foyi t'aw la sa. Kulikɔrɔ cɛ, aw foyi. Tant que ni courant tɛ tigɛ Kati, président ɲɛ tɛ foyi la. Tant que ni courant tɛ tigɛ Kuluba, problème foyi tɛ yen. Tant que anw ka ministre groupe b'an bolo, aw maliyɛn tɔw, aw ka si dibi la sa, soso k'aw kin k'aw ta tiɲɛ, an ka foyi t'aw la. Ala b'aw bɛɛ ta tiɲɛ kelen kelen. Ala b'aw bɛɛ jeni sini. Ala b'aw kaburu kɛ jahalama ye, sɔnni aw ɲɛ ka da jahalama kan. Aw ye mɔgɔ sugu jumɛn de? Aw bɛ se ka maliyɛnw yɛrɛ ŋaniya minɛ juguya la tan cogo di? Maliyɛn minnu wulila k'u ni di ko ka fanga falen, aw nana fanga la, aw mago den kelen t'olu la. N ka tɛ fanga mɔgɔ bɛɛ ma dɛ, minnu tɛ k'anw jate, n kan b'olu de ma. Énergie directeur, e yɛrɛ, e ye directeur ye k'u minɛ, i t'o fɔ an ye yan. C'est à dire, hɔrɔnden yɛrɛ, ni hɔrɔnden dɛsɛla baara la, a kan ka bɔ a da kɔnɔ. Hɔrɔnya bɛ daminɛ n'o de ye. A tiɲɛ la, n dɛsɛla, n tɛ se. O gɛlɛya yɔrɔ bɛ min? N'aw tɛ se, a t'a bɔ, a t'a bila wa. Énergie directeur, e ye mɔgɔ sugu jumɛn de? Énergie directeur, e bɛ bɔ min de? Groupe b'i ka da la, an b'a dɔn, an bɛɛ b'i ka so yɔrɔ dɔn. Groupe b'i ka da la, mais a t'a dɔn fo ni don min an taara cɛɲɛ ta k'a kɛ a ka groupe ka réservoir dayɛlɛ ka cɛɲɛ ni sukaro k'a kɔnɔ k'aw bɛɛ ka groupe ci, an bɛɛ bɛ si dibi la. Parce que n'aw m'a dabila, an b'o de fɔ maliyɛnw ye. N'a ye fɛn fɛn ka groupe ye da la, a y'a dayɛlɛ ka sukaro ni cɛɲɛ k'a kɔnɔ. N'a tiɲɛna, aw b'a jɛ. A ye mɔgɔ sugu jumɛn de? Donc maliyɛn tɔw, a mago t'u la. Maliyɛnw ka si dibi la, a ka foyi t'a la. Maliyɛn, parce que ni tɔɔrɔla de, ni tɔɔrɔla, mun de kɛla? Mais vous êtes mauvais. O taara n'i kura ko hakili, parce que an tɛ ka kuma kɛ comme an bɛ référendum ko la, comme an bɛ an ka armée ko la. Donc aw mago den kelen t'anw na. Monsieur le directeur de l'énergie, n bɛ avertissement d'i ma, n ɲɛda lajɛ ka ɲɛ. N'i ma nin situation gérer, bilahi, i ka fanga nin, n'i m'a bila, Asimi b'i gɛn. N b'o garantie ta i ye. Ni n t'a don fɔ dɛ, mais n'i ma nin ɲɛnabɔ, walahi, Asimi, n'Asimi m'i gɛn, n'i ma démissionner, Asimi b'i gɛn n'i ma nin gérer. Monsieur le ministre, on a été trop gentil avec vous, hein, monsieur le ministre des Mines. On a été gentil avec vous. Parce que mɔgɔ bɛ to sɔn k'a fɔ ko e bon, a bɛ comme a ye Sadio somɔgɔ dɔ furu, ou bien Sadio ani parenté dɔ b'a ni Sadio cɛ. Hey Sadio, i ka bonya b'a nɔ la. Mais ni cɛ dɔ bɔrɔn cɛ tɛ se, an bɛ tiɲɛ fɔ a ye dɛ. Bon Sadio, an fɛnɛ bɛ e dɔn ni wuruku wuruku ye. Sadio, an ye i dɔn ni teliya de, mɔgɔ tilenni. Donc n'an bɛ tiɲɛ kɔnɔ, e tɛna mɔgɔ maliyɛn den si kɛlɛ jamana kɔnɔ ko parce que u ye tiɲɛ fɔ cɛ dɔ bɔrɔn cɛ. Mais tiɲɛ kelen na, an b'o fɔ a ye. Sadio, e bonya b'a nɔ la. N ka cɛ, n'i tɛ se, il faut démissionner. N'i tɛ fɛn dɔn, taa ka bɔ yen. N'i t'a dɔn, a to yen. Hɔrɔnya ɲɔgɔn tɛ dɛ. N'i t'a dɔn, a to yen. Maloya t'o la koyi, a to yen. O de da ka di la. A to yen dɛ, a to yen. Parce que n'i m'a to yen, monsieur le ministre, bilahi, ni n wulili kama i ye ministre de, je m'en fous, je respecte les institutions de la République, mais i tɛna mɛn da komi dɔgɔya min y'i gosi ni gosili bere dɔ ye. Hali a bɛ bonya sariya hakili ma, c'est à dire kuma yɛrɛ tɛ sɔrɔ i da kɔnɔ, i bɛna t'i jɔ yɔrɔ min na k'i bɛ kuma. Parce que n b'i gosi ni hakilimaya ye, n b'i gosi ka diɲɛ nege b'i la, n b'i gosi ni bere, dɔgɔyama tɛ k'a la, nɛni tɛ k'a la, mais i ka baara tagabolo, n b'i gosi ka Mali nege b'i la, n b'i gosi k'i ka ministère nege b'i la. N'i ma nin ɲɛnabɔ, i tɛ n dɔn dɛ. Oh, laissez Keita. Bon, d'accord, n'i bɛ Keita, Keita kelen min y'a kɛ ni Asimi bɔla ka conseil des ministres extraordinaire kɛ un dimanche, o Keita de ne de don. Peut-être i t'o dɔn dɛ, monsieur le ministre, peut-être i t'o dɔn. Don min na n ko Asimi ma, n'a ma bɔ, an bɛ bɔ ani population cɛ. N y'a fɔ ni tiɲɛ ye. N'Asimi ma ne wele faamaso la, ɲɛ tɛ ministre jumɛn la ko bɛ se ka ne wele faamaso la. N b'aw bɛɛ gosi ni hakilimaya bere, k'aw bɛɛ gosi, k'aw place yira aw la. N'a t'a dɔn, a y'a to yen, kɛlɛ tɛ. E n b'a fɛ ka procureur dɔ ɲininka. I t'a dɔn, a to yen, c'est une offense? Procureur kelen ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'a yira ko parce qu'on a dit si tu connais pas, il faut laisser. Je dis bien, si tu ne connais pas, il faut laisser. Au procureur ka bɔ k'a yira na k'o ye offense publique ye. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, i bɛ ka tulonkɛ k'an na. La récréation est terminée avec vous, monsieur le ministre. Monsieur le directeur de l'EDM, la récréation est terminée avec vous. Keita, i bɛ se ka ne bɛ n'u fila minɛ k'u bugɔ k'u da ni hakilimaya bere, fo hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan. U fila kɔni na, Asimi bɛna kelen ta ka kelen to yen, ou bien Asimi b'u bɛɛ gɛn, parce que an tɛna sɔn nin ma. On en a marre, on en a marre, on est fatigué, on en a marre. Mais i mana i ka fɛn fitinin daminɛ dɔrɔn, courant bɛ tigɛ. I mana fɛn fitinin dɔ daminɛ dɔrɔn, courant bɛ tigɛ. Baara yɛrɛ tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ. Monsieur le président, courant bɛ tigɛ jamana min kɔnɔ, o jamana bɛ développer cogo di? Ça va provoquer l'insécurité, l'insécurité. Courant tigɛliba bɛ na n'o de ye, bɛngaliw bɛ caya. Courant tigɛlibaw bɛ na n'o de ye, bɛngaliw bɛ caya, tiɲɛniw bɛ caya, sonyaniw bɛ caya. Banque, ah oui, groupe bɛ bɛɛ de bolo wa? Groupe tɛ bɛɛ bolo, groupe tɛ bɛɛ bolo. Donc monsieur le président, Aïdjota, un bâtard là, c'est ta maman qui va aller demander soutien à Ado. Aïdjota. Donc, moi, je pense que le ministre, là, il n'est pas à la hauteur. Le ministre, là, il n'est pas à la hauteur. Il doit dégager. Monsieur le président Assimi Goïta, une dernière fois, avec tout le respect que je vous dois, avec tout le respect que je vous dois, interpellez votre directeur de l'EDM, parce que c'est sur proposition du ministre de l'Énergie, au Conseil des ministres, que vous avez acté la nomination du directeur de l'EDM. Je crois bien, à moins que je ne me trompe. Je sais qu'il y a les entreprises d'État, on ne peut pas les nommer sans l'approbation du Conseil des ministres. Et c'est là que le président donne son avis. Donc je suppose, monsieur le président, que vous avez donné votre avis. Et ce monsieur-là, il n'est pas à la hauteur. Parce que monsieur le président Assimi Goïta, on t'a te salo, on t'a direct idée. Sadio Messigaga, Sadio bɛ fanga ta don min na comme ministre de la Défense, bɛɛ tun b'a dɔn an ka armée tun bɛ position min na. Ni Sadio sera ka anw ka armée wuli ka jɔ a sen kan, o ministre si tɛ yen tuguni k'i ka département kɔnɔ k'e tɛ se ka fɛn kɛ. Jakuma tɛ jɔ a ka fugariya la ko ɲinɛ kan k'i da la. N'aw tɛ fɛn min dɔn, a y'a bila. N'aw tɛ se hɔrɔnya kɔnɔ, a ye démission rendu ka taa, o de da ka d'aw la. Parce que aw bɛna to ni munumunu la, maliyɛn dɔw bɛna wuli aw kama. A bɛna to ni nkalontigɛ la, maliyɛn dɔw bɛna wuli aw kama. Comme IBK, Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma kɔrɔ, n ye IBK ka kuma dɔ lamɛn kɔsa in na. A ko ne testez pas la patience du peuple malien. Monsieur le ministre des Mines, ne testez pas la patience du peuple malien. Monsieur le directeur de l'EDM, ne testez pas la patience du peuple malien. Parce que an bɛ wuli ka jɔ min na ko MINUSMA ka taa, n'an y'a wuli ka jɔ kɛ don o don ko ministre e ka taa i bɛ taa, n'an y'a wuli ka jɔ kɛ don o don ko directeur de l'EDM i ka taa i bɛ taa. Parce que tagacogo, nous on est le peuple, on est souverain. Peut-être a t'o dɔn, mais a ye projet de constitution ta, a y'a kalan ka ɲɛ. A ye constitution ko kɔrɔ ta, a y'a ta ka ɲɛ. Le peuple malien est souverain. Bon, n'a t'a fɛ an ka maliyɛnw labɔ ko Assimi k'aw gɛn, aw y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la, aw y'aw ka baara kɛ. N'a t'a fɛ an ka maliyɛnw labɔ ko Assimi ka choix kɛ entre vous et le peuple malien, et il n'y a pas de choix. Le peuple malien est souverain. Aw de bɛ taa. Donc je m'arrête là. Monsieur le ministre, sigi ka ko kɛ cogo la. Sinon je te dis clair et net, on va an bɛ maliyɛnw labɔ i kama, monsieur le ministre, ministre des Mines. An bɛ maliyɛnw labɔ i kama, i bɛ taa. On sait où il faut aller pour faire sortir les Maliens contre toi. An b'o dɔn. Organisation b'an bolo, structure b'an bolo. Il suffit qu'on lance le mot d'appel. Monsieur le ministre, n'i ma kurantigɛ dabila, an bɛ maliyɛnw labɔ i kama. Monsieur le directeur de l'EDM, n'i ma solution sɔrɔ, an bɛ maliyɛnw labɔ i kama. Assimi aura fait un choix entre le ministre, le directeur de l'EDM et puis le peuple malien. Parce qu'arrêtez, on en a marre, on est fatigué. An sɛgɛnna, an tɔɔrɔ la. Groupe b'aw bolo. Polisiw jɔnnen b'aw ka soda la. Groupe t'anw bolo, polisiw jɔn t'an ka soda la. Arrêtez ce que vous faites. Donc n'o bɔra yen sisan, an bɛna don an ka fɛn kɔnɔ. A ye camisine kɛ a ta ɲɔgɔn ye, a ye jɛɲɔgɔnya, baarakɛɲɔgɔn ye. An b'o fɔ ko gɛlɛya. Camisine une fois, camisine toujours, camisine pour tout ce qu'il y a comme problème de santé. An bɛna tila k'an da maga camisine na sisan. Maintenant que j'ai fini de présenter le décor, bon, i b'a sɔrɔ o de tun y'a to an ka direct t'u kun fɔlɔ tigɛ la quoi. Parce que Keyita bɛ sɔn k'a fɔ, a bɛ se ka hakilina dɔ ta ka bɔ, mais ni o tɛ Ala tagabolo ye, Ala bɛna i sen da ka jagoya ka Keyita. Donc an ka direct kun fɔlɔ an bɔla, an dun kan ka attaquer ni min ye, énergie kun kuma tɛ yen, mais an ka fɛn tigɛ la, an ka direct tigɛ la. N bɛna direct filanan lancer tuma min na, énergie kuma nana don da kɔnɔ. A tun tɛ n ka programme na, hali n tun ma sigi n'a ye, hali bi bɛɛ yɛrɛ m'a bila n hakili la yɛrɛ n ko n bɛna kuma fɔ. Donc pour moi, j'ai fait la volonté de Dieu. O kuma o tun ye Ala niyɔrɔ ye. N y'o fɔ k'o jɛya parce que Ala ɲɛ b'a la ko maliyɛnw tɔɔrɔ la, Ala ɲɛ b'a la ko maliyɛnw dusu kasi la. A tɔɔrɔli a yɛlɛnna fo Ala tulo la. Ala y'a ka jɔn dama dama choisi k'olu ka kuma. Donc ne b'olu cɛ la, ne kelen tɛ dɛ, an ka ca. Ne fɛnɛ n ye n ta fɔ. Donc monsieur le président, voilà l'information. Parlez à votre ministre, qu'il parle à son directeur de l'EDM pour arrêter tout ça. S'ils ne le font pas dans un bref délai, nous allons commencer à demander au peuple de demander leur départ, et du gouvernement et de la direction de l'EDM. Donc, An y'a fɔ n k'an bɛna MINUSMA gɛn ka bɔ jamana nin kɔnɔ. La MINUSMA doit partir de ce pays pour diverses raisons. La MINUSMA n'est pas, d'ailleurs, m'a fait, la MINUSMA, quand vous regardez bien, on dit mission. Donne-moi une seconde. On dit mission. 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 Pourquoi on dit mission? Minnu wala wala bamanankan na. En Côte d'Ivoire à l'époque, n bɛna jamana saba dɔrɔn ta. Mais n b'a fɛ aw ka tulo ma da MINUSMA ko la. U ye faux rapport mun kɛ, u ye nkalon min tigɛ tuguni. An bɛna laban n'an ka référendum ye. Donc, en Côte d'Ivoire, à l'époque, kɛlɛ tun bɛ yen tuma min na, Nations Unies ye intervention kɛ Faransi ka demande la. A intervention kɔnɔna la, u ko Organisation des Nations Unies, je crois, pour la Côte d'Ivoire, ONUCI. Est-ce qu'il y a faamuya ka ɲɛ? Parce que déjà, Côte d'Ivoire kɔnɔ, Faransi ka intérêt n'a ka fɛn bɛɛ tun bɛ yen. Donc Côte d'Ivoire tun bɛ Faransi sago la. Donc il n'y avait pas de mission. Je vous en prie. Ah, parce que n'a ma nin kuma différence mɛn, n'a ma hakili to différence la, nkalon nkalon bɛ ka tigɛ. Bi n bɛna nkalon, n bɛna don a base n'a origine na k'o de démontrer aw ye, aw k'a dɔn ko MINUSMA fo ka taa dugukolo meleke, MINUSMA tɛna tiɲɛ fɔ Mali kɔnɔ tant que n'an m'u gɛn, an ni problème de b'a la. Côte d'Ivoire, on dit Organisation des Nations Unies pour la Côte d'Ivoire, ONUCI. Congo, Brazzaville, non, ça fout. Congo, Kinshasa. On parle de mission au niveau du Congo. Parce que Congo, fɛn bɛ Congo dugukolo jukɔrɔ. I ko platinum o, i ko uranium o, i ko gazi o, i ko pétrole o, i ko cobalt o, i ko lithium o, i ko fɛn fɛn n'i bɛ se ka a bila i hakili la, Ala ye Congo sɔnna ye comme Ala ye Mali sɔnna ye cogo min na. Donc Congo, on a parlé de mission. Donc mission k'u bila baara de la, mission, ale ya mission au Congo, a y'a kɛ cogo bɛɛ la, hɛrɛ kana sɔrɔ Congo. A y'a kɛ cogo bɛɛ la, Congo ka to déstabilisation kɔnɔ, an ka entreprise ka se ka continuer ka Congo suɲɛ, ka anw ka société, k'an ka développement financer, ka an ka société, k'an ka hɛrɛ financer. Donc, la mission au Congo, tant que MONUSCO bɛ Congo, fo ka taa dugukolo meleke, Congo tɛna hɛrɛ sɔrɔ. Parce que u taara mission de la pour déstabiliser le Congo. Ça fait plus de quoi? 30 ans u bɛ Congo. N'i ma fili, 40, 30 ou 40 ans u bɛ Congo. Hali bi gɛlɛya bɛ yen. Donc Maliens, Côte d'Ivoire u tun bɛ objectif dɔ de la. A objectif atteint. Crise daminɛla Côte d'Ivoire en 2002. En 2010, élection organisée là, u taara ka bɔ Côte d'Ivoire. Donc, il y avait l'Organisation des Nations Unies. Je vous en prie, les Maliens, a y'a kɛ Ala kama, a ye nin partager. Écoutez bien. Parce que maintenant, développement, que si ça mandat la naya, mais vous n'avez pas encore entendu ça. Ça, c'est ce qu'on appelle la véritable géopolitique. N'i ye politique wala wala ni ye, ka kolo, ka bu bɔ kolo la, ka fasa da kolo kɛrɛfɛ, ka bu da kolo kɛrɛfɛ, ka kɛn da kolo kɛrɛfɛ, politique ka wala wala ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la. A ye lamɛn, je vous en prie, a ye partage kɛ. A y'a bila ka taa se yɔrɔw la, bɛɛ k'a mɛn. A y'a bila ka taa Nations Unies la, a y'a bila ka taa Centre culturel français la, a y'a bila ka taa Quai d'Orsay la, a y'a bila ka taa Élysée la, a y'a bila ka taa Nations Unies la, a y'a bila ka taa Kuluba, a y'a bila ka taa Abdoulaye Diop fɛ, a y'a bila ka taa Maïga fɛ, a y'a bila ka taa Choguel fɛ, a y'a bila ka taa Assimi. A bɛ se k'a bila ka taa yɔrɔ yɔrɔ, a y'a bila ka taa yen. Côte d'Ivoire, c'était l'Organisation des Nations Unies. Où il y a eu élection organisée en 8 ans, u taara. 2002, 2010, u taara. Au Congo, Kinshasa, a bɛ ɲini ka san 40 bɔ, u bɛ yen. Hali bi élection, élection langolo bɛ organiser ka ɲɔgɔn nɛgɛ. Tellement élection langolo bɛ organiser, tellement u ka baara de élection langolo organiser, fo Le Drian de la k'a fɔ ko le compromis à la congolaise. Donc élection tɛ organiser tiɲɛ kɔnɔ. Mais aw ka bɛn ka ɲɔgɔn nɛgɛ yuruguyurugu kɔnɔ, président lankolon dɔ ka sigi mun bɛ se ka manipuler ka kɛ communauté internationale ka fɛn ye u tɛgɛ kɔnɔ, ka k'u ka tulonkɛ fɛn. Donne-moi une seconde. Il y a mon fils qui est à Gaussou qui est à la porte là, je vais. Excusez-moi, Gaussou et ses amis sont à la porte là. Ils sont en train de frapper. La fille, elle est assise derrière la cuisine, elle ne peut pas se lever. Alors donc, au Congo, ils sont là-bas par rapport à une mission. Mission de B. La mission, c'est de déstabiliser aussi longtemps que possible le Congo, sans qu'on arrive à ce que le peuple congolais puisse véritablement s'organiser et aller à des élections crédibles. Donc, comme à Nyanubolo Congo, où il y a répété Mali kɔnɔ. Donc, la mission. Mali kɔnɔ, MINUSMA, mission Djoulouma, comme Congo, soutien b'u bolo, ka Kagame dɛmɛ, ka rebelle, terroristes, k'olu financer dans l'est du Congo. Donc, au niveau du Mali, u nana n'a a format kelen, Faransi kelen de y'a format kelen de la. Et n'a y'a lajɛ, n'a ye diɲɛ ta ka diɲɛ fara ɲɔgɔn kan, Nations Unies bɛ yɔrɔ minnu yɔrɔ minnu la, en général, a bɛɛ ye Faransi ka colonie kɔrɔw ye. A bɛɛ ye Faransi ka jamana maraniw ye kɔrɔlen. Non, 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 je suis en train de parler ici. Restez là-bas. Donc, alors donc, n bɛ kuma fɔ, n bɛ segin a kan. A tilancɛ bɛɛ ye Faransi ka jamana maraniw ye. An tɛna t'u ɲini ɲini ka na k'u walawala aw ɲɛna, nafa t'olu la, mais an b'an concentré mun b'an intéressé, n'o y'an ka jamana ye. Faransi de nana ni MINUSMA ye Mali kɔnɔ. Faransi de y'a projet de résolution rédigé. O Faransi kelen, o de y'a to an ka cɛ dɔ bulancɛ Kaou Djim nkalontigɛla, ma ɲɔgɔn nkalontigɛla filɛ. N'i tɛ fɛn dɔn, n b'o de fɔ don o don mɔgɔ ye, mais a bɛ dɔw tɔɔrɔ quoi. Mais ne tɛ se ka tiɲɛ ko n bɛ tiɲɛ dogo mɔgɔw la quoi. Ni ale ko a ka jateminɛ la, i tɛ se ka jigin a la parce que o y'a ka lɔnniya de ye. Donc n'i ka lɔnniya ma se degré dɔ la, i tɛ se ka ko dɔw faamuya. N'i ka faamuyali ma se yɔrɔ dɔw la, i tɛ se k'i da maga kuma dɔw la. Mais n'i m'i farati k'i b'i da maga la, i b'i yɛrɛ lamaloya. Ko MINUSMA nana Mali kɔnɔ accord d'Alger de kama. Ko MINUSMA nana ko ka accord d'Alger sabati. Ko MINUSMA nana ko ka accord d'Alger accompagner. Donc, ni MINUSMA taara, ale ka ji bɛ taa. Donc, ale Kaou Djim bɛ yan. Maliyɛnw, n b'a fɛ an ka nin yɔrɔ yɔrɔnin walawala an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔn hakili la. A ko ni MINUSMA taara, ale bɛ taa parce que MINUSMA bɛ yan ni accord d'Alger kama. Alors que ni ne hakili b'a la ka ɲɛ, Maliyɛnw, accord d'Alger ko kuma wulila tuma min na, n'a fɔla ko ka don an ka constitution kɔnɔ, Ala ka hinɛ la hali bi, ka dayɔrɔ suma kɔrɔ, ka kaburu k'a ma nɛɛma ye, an ka président kɔrɔ Ibrahim IBK, a ko tuma min na k'a bɛna an ka constitution yɛlɛma ko k'a dilan ka bɛn ni accord d'Alger, Maliyɛn bɛɛ wulila k'i jɔ k'a tɛ kɛ. A mankan nana bonya parce que a don Faransi de tun ye pression da Mali kan, puisque Faransi mun ye MINUSMA bila ka na, Faransi ko ko MINUSMA ka na ka Mali tilani ka sabati. Maliyɛnw, a tɛ ka partager, a tɛ ka diya n ye parce que n bɛ ka kuma, n bɛ ka don seg, n bɛ ka révélation dɔ de kɛ. Bon, révélation fɔli ninnu man di ne ye, ça fait un peu trop propagande quoi, olu man di ne ye. Mais a ye lamɛn ka ɲɛ parce que bi inspiration bɛ yen, Ala bɛ ka inspiration di, a y'a lamɛn ka ɲɛ. Faransi mun ye MINUSMA la na Mali kɔnɔ, Faransi, o Faransi kelen min ye MINUSMA ka résolution rédaction kɛ ka présenter Conseil de sécurité la, galon kɔnɔ, galon kan, tiɲɛ den kelen t'a la, o Faransi kelen o de y'a ɲini an ka IBK fɛ. O de y'a to politicien kɔrɔw u ka maloya dɔɔni ka siran Ala ɲɛ, ka Maliyɛnw bonya. Olu y'u fara IBK kan, surtout surtout cɛ dɔ burancɛ minnu bolila ka taa Faransi. Maître Tapo, u bɛɛ tun b'a kɔnɔ a don, u bɛɛ tun sen b'a la a don. Olu bɛ se k'u da don Maliko la, an b'u lajɛ, o hinɛ b'an na. Olu bɛɛ de ko a don ko ka Mali tila, ko ka autonomie sugu dɔ di Azawad mɔgɔw ma sur la base de la République de l'Azawad, mais k'u kɛ ka kɛ comme ka autonomie d'u ma de sorte que u ka foyi tɛ nɔrɔ Mali la. Donc Soudan du Sud, u ye Soudanɛw nɛgɛn cogo min na ka na Soudan tila, Faransi nana n'o o modèle de ye. Maliyɛn wulila a don ko révision tɛ kɛ Mali kɔnɔ, ko Mali tɛ tila. Kaou Djim ko ko comme a don, a ye kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ. Kaou Djim ko comme MINUSMA nana Mali tilali de kɔnɔna la, MINUSMA nana ko ka Mali tilali sabati, MINUSMA nana ko ka autonomie, ko ka autorité, ko ka fanga di rebelle mun ye an ka sɔrɔsiw faga, rebelle mun ye an ka mɔgɔw faga, rebelle minnu donna ni djihadistes an ka jamana kɔrɔ. Kaou Djim ko ko n'olu rebelle, ko ni fanga ma di olu rebelle ma, k'ale Kaou Djim bɛ taa. Donc an ka ɲɔgɔn ɲininka, Kaou Djim ka Maliko a tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn? Kaou Djim ka Maliko a tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn? A mana wuli a nɛn kan, e Ala, Ala bɛ dɔw jeni, u jeni cogo bɛ cɛ juguya. A mana wuli k'ale bɛ tiɲɛ fɔ. Ni cɛ ni tiɲɛ ma deli ka si so kelen kɔnɔ tile kelen, ani tiɲɛ ma deli ka bɛn tile kelen, a ma deli ka tiɲɛ tɛgɛ minɛ tile kelen, nkalon a b'a fɔ k'a b'o kɛ tiɲɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ. E Ala, ko an ka alimami dɔ de denmuso dila a ma dɛ. Subhanallah, ah, Ala ka sini nɔgɔya an caman ye. Subhanallah, c'est pas vrai. O cɛ ko ko ni MINUSMA ta la, MINUSMA mun nana ko ka Mali tilali sabati, o MINUSMA ko pour que Mali tilali bɛ sabati, il faut k'ale ka nkalon tigɛ. O MINUSMA ko ale nana mission de la, la mission pour l'autonomie de l'Azawad, la mission pour mentir, la mission pour déstabiliser, la mission pour accompagner les autorités de la transition à la CPI. A bɔra ko dɔ kalama, ne yɛrɛ tun t'o dɔn, Bacili de y'a fɔ ne ye don o. A ko Keyita, est ce que i b'a kalama ko MINUSMA ye plainte don an ka sɔrɔsiw kama? Ne ko n k'i ko di? Ko MINUSMA ye plainte don an ka sɔrɔsiw kama à la CPI. A ye kuma nin mɛn ka ɲɛ, parce que ne ma kuma mɛn réseau kan. N y'a ɲininka n ka document bɛ min? A ko k'ale ɲɛ n k'a y'a document ɲini ka na n'a ye. Donc n tɛ se n danayamɔgɔ de don, mais nanzarakan na a bɛ fɔ ko la confiance n'exclut pas le contrôle. C'est pourquoi n b'a fɔ a ye, ale de y'a fɔ n ye k'a ɲɛ dala kan ko MINUSMA ye plainte don an ka sɔrɔsiw kama à la CPI, mais ko CPI ye dossier lajɛ, ko CPI ko ko le dossier est mal monté, il n'y a pas de preuve tangible. A ye kuma mɛn ka ɲɛ. Ko MINUSMA ko CPI ko ko MINUSMA ye plainte min don, ko nafa t'a plainte la. Han, donc MINUSMA mu n'an ko k'u ka taa, o MINUSMA kelen de taara plainte don an ka sɔrɔsiw kan CPI la. MINUSMA ma taa plainte don CPI la, Faransi de taara plainte don CPI la, parce que an ko ko MINUSMA ka taa. Donc MINUSMA tatɔ la, u tatɔ la ni plainte bɛ t'u bolo. Hey Maliyɛnw, n'an y'a to kalo kura ko MINUSMA ka to jamana nin kɔnɔ tuguni, Asimi i bɛ nin kalama dɛ. K'a fɔ ni Bacile ye tiɲɛ fɔ, Asimi i b'a kalama. Ni Bacile ye tiɲɛ fɔ, Abdoulaye Diop i b'a kalama. Ni Bacile ye tiɲɛ fɔ, n ka bɛ n ka tɛ cɛkɔrɔba, an ka cɛ dɔ burancɛ fa ma dɛ, n ka min ka administrateur Mohamed Bacili de ma, parce que curieusement u bɛɛ ye tɔgɔ kelen. Ne t'a dɔn Bacili tɔgɔ nin bɛ Mohamed b'a kan cogo min na o, ale fana ni Mohamed Bacili de. Donc ni tiɲɛ b'a ka kuma la, o kɔrɔ ko Choguel b'a kalama, o kɔrɔ k'an ka autorités bɛɛ b'a kalama, o kɔrɔ ko CNT b'a kalama. Mais curieusement ne ma mɔgɔ ye k'a kuma kɛ, hali ni a kuma bɛ fɔ, parce que Oumar Traoré ani, non non, Oumar, je crois Oumar quoi la même là, n tɔgɔma dɔ bɛ yen, journaliste Oumar ani Kassim, n bɛ to sɔn k'olu ka kumaw lamɛn. Généralement n b'olu ka kuma lamɛn kuma kelen kelen na, n bɛ bɛn ni Fɔnba ta ye, n b'o fɛnɛ lamɛn. Mais ka tiɲɛ fɔ, n tɛ se ka bɛɛ lamɛn dɛ. Donc j'ai fait un choix, c'est un choix personnel, mɔgɔ bɛ se ka jigin na, mais c'est comme ça. Donc olu ka kuma kɔnɔna la, ani Ibou Sy de temps en temps, voilà, mais Ibou Sy fɛnɛ t'a lamɛn. Mais ne ma a mɛn, parce que Ibou Sy généralement ale bɛ nin ko caman kalama, n ma mɛn olu da fɔlɔ. Donc n bɛ ka n sigi k'a kɔnɔ, ni n bolo dala daluya kan don min na. A don ne yɛrɛ bɛ wuli ka taa Kuluba. N bɛ n sigi Asimi ka bureau da la f'a ka n reçoit. N b'a fɔ Asimi, n t'a dɔn n'i bɛ nin kalama dɛ. Bon, sisan e ka hakilinata ye min ye, an kɔni t'o dɔn. Mais tiɲɛ dɔ filɛ nin ye. Donc an kan ka ɲɔgɔn ɲininka a la. Ni MINUSMA ka plainte ko ni tiɲɛ b'a la, ko MINUSMA ye plainte don an ka sɔrɔdasiw kama CPI la pour crime de guerre, crime contre l'humanité. Mais tiɲɛ bɛ sɔrɔ a kuma la yɔrɔ jumɛn? N b'a ɲini aw fɛ, an bɛɛ ka nin, an bɛɛ ka nin lamɛn. N'an ye nin lamɛn, an bɛna tiɲɛ yɔrɔ ye. Le premier responsable qu'on nous a envoyé ici, Florent. An ka lamɛn, an ka lamɛn, an ka lamɛn, an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Florent Gel avait fait la même chose. A ye kuma lamɛn On dɛ. avait pris avec Human Rights Watch, qui est une autre association américaine de défense des droits de l'homme, ka adamaden dɔw photo ta u fankelen, dɔw bolo kelen bɔlen don, dɔw u birilen bɛ dingɛ kɔnɔ, i b'a fɔ k'u y'u su don a su don ko ma ɲɛ quoi, ka na n'a ye ko les militaires maliens sont en train de faire des exactions pendant que on était en formation AMDH siège kɔnɔ. Moi, quand j'ai vu les images le soir, ne ko mais Florent, comment tu peux venir chez nous ka image ta, e t'a partager ni anw ye, e bɛ t'o fili ko AMDH k'anw ka civil n'an ka fɛn bɛɛ bɔ a la? Je dis tiɲɛ tɛ, je dis je ne suis pas d'accord. O kuma, u y'an wele ka taa Faransi fo FDH siège la, on a débattu, on nous a donné raison, parce que i tɛ se ka na anw ka dugu la, fɛn ka d'e ma, e t'o yira anw na, e b'o balancer diɲɛ fiɲɛ fɛ, diɲɛ kɔnɔ, ko anw ka jɔ responsable, n'an t'o kɛ. Écoutons, hein, Donc, an b'a lamɛn. ils ont commencé à nous respecter. On va écouter Mais jusqu'à la la fin. équipe qui arrive maintenant, o de nana sisan, o de ye nin baara baara kuntan ninnu kɛ quoi. Aw ma taa enquête kɛ, a ka mɔgɔ ma taa enquête kɛ, e bɛ taa f'o la ko mura ko binkanni ni fɛn kɛra, ko y avait Wagner. J'ai dit je n'ai aucune preuve, ne tɛ don o ko la, je me déteste. Et puis quand je dis je Comme c'est en bambara, permettez-moi, balimaw, a ka hakɛto b'a la, a to n ka nin walawala français la. Alors, il est en train de présenter une situation. La même situation de Moura que nous avons cru qui avait été gérée à son temps. La même situation de Moura que la MINUSMA, en complicité avec la France criminelle, la France menteuse, la France pilleuse, la France voleuse, la France irresponsable, la France hypocrite, la France corrompue, la France indigne, la France malhonnête. Cette France-là, aujourd'hui, travaille dans l'ombre avec la MINUSMA pour apporter le discrédit. Un, sur notre armée, pour essayer de traduire nos responsables devant la Cour de justice internationale. Cependant, cette mission de la MINUSMA n'a rien, n'a rien, n'a rien d'impartial. La mission de la MINUSMA, l'objectif, c'est de faire en sorte que le Mali soit détruit. La MINUSMA est en mission de dénigrement, de déstabilisation. C'est la mission qui a été confiée en secret à la MINUSMA, puisque les responsables de la MINUSMA sont tous des Français. Les hauts responsables, les décideurs au sein de la MINUSMA sont tous Français. Donc la MINUSMA a une mission. Veiller aux intérêts de la France en dénigrant le Mali. Veiller aux intérêts de la France en déstabilisant le Mali. La MINUSMA joue à un double jeu. La nuit, elle joue les stabilisateurs. La nuit, elle joue les déstabilisateurs. La MINUSMA a une mission. Une mission, celle d'apporter un préjudice au Mali. Cette mission, elle n'a rien de stabilisation, mais plutôt de déstabilisation du Mali. Donc, Yann, si la mission de la MINUSMA était de stabiliser, la MINUSMA aurait dû soutenir l'action du gouvernement malien quand le gouvernement du Mali a dit que nous avons des preuves de violation de notre espace aérien par des aéronefs français. La MINUSMA aurait dû tout de suite se saisir de ce dossier, vu que la MINUSMA est là pour travailler dans l'intérêt du peuple malien, envoyé par la communauté internationale pour soutenir les autorités de la transition. La MINUSMA aurait dû se saisir de ce dossier, demander les preuves à charge contre la France et porter ce dossier devant le Conseil de sécurité. La MINUSMA a toujours refusé. de croire, vous allez voir tout de suite, je l'avais déjà développé il y a longtemps, mais vous allez écouter le directeur de AMDH, l'Association malienne pour les droits de l'homme, vous allez écouter. Il a repris exactement mes propos. J'ai toujours dit, nous, on nous traite de sous-êtres, on ne nous écoute pas. La main. Donc ici, il présente la situation de Moura qui est biaisée. Voilà la situation de Moura sur laquelle la France essaie de s'accrocher, alors que c'est elle qui a commis les crimes. Et la MINUSMA veut appuyer la France sur la question de Moura, mais sans être capable de soutenir les autorités maliennes par rapport aux violations de notre espace aérien. Parce que si on reconnaît que notre espace aérien a été violé par la France, cela suppose que la France, il y a d'autres documents à charge. Ce n'est pas seulement le viol de l'espace aérien du Mali. Parce qu'il y a des preuves qui montrent que la France a violé notre espace et allé jusqu'à équiper les terroristes et les rebelles. La France a peur parce que si c'était seulement la question de la violation de l'espace aérien, la France sait qu'il y a d'autres preuves derrière. Et la France sait que la question de la violation de notre espace aérien n'est que la partie visible du iceberg. La France sait qu'il y a d'autres dossiers plus accablants, d'autres charges plus accablantes, d'autres preuves plus accablantes que la France ne souhaite jamais au monde que ces preuves-là soient mises à la lumière du jour. Et la MINUSMA sait que si elle appuie la France, si elle appuie le Mali, pour que ces preuves soient apportées, alors la véritable raison, elle-même, la MINUSMA n'aura plus sa raison d'être. Parce qu'il y a des preuves contre la MINUSMA elle-même. Voilà une des raisons pour laquelle la MINUSMA ne peut pas soutenir le peuple malien dans sa quête de légitimité pour rechercher la vérité sur la question de Moura et sur la question de violation, de la violation, sinon des violations de notre espace aérien. Parce qu'au-delà des violations, il y a d'autres infractions. La France a été prise en flagrant délit en train de livrer des armes aux terroristes. Ces preuves existent. La France a été prise en flagrant délit en train de donner des armes aux rebelles. La preuve existe. Comment vous venez pour stabiliser le Mali et en même temps vous équipez les rebelles? Vous armez les rebelles. La plupart des armes qu'on dit qui... La plupart des armes qu'on dit qu'on donne à l'Ukraine, je vous avais déjà dit dès le début de la guerre en Ukraine que la plupart de ces armes seront reversées au Mali. Dieu merci, aujourd'hui, il y a des voies plus officielles, plus appropriées, des voix qui s'élèvent aujourd'hui dans le monde pour dire qu'effectivement, ces armes-là, une grande partie se retrouve dans le Sahel. Quand la France dit nous allons donner ça à l'Ukraine, dites-vous que si la France doit donner 10 à l'Ukraine, il y a 3 qui sont dans le Sahel, pour les terroristes et puis pour les rebelles. Quand la France dit nous allons donner ça à l'Ukraine, il y a 3. S'il y a 10 qui vont en Ukraine, sur les 10, il y a 3 qui viennent dans le Sahel. Une partie pour les rebelles, une partie pour les terroristes. De faire en sorte que le Mali soit toujours déstabilisé pour que la France puisse avoir sa raison d'être. Je vous l'avais dit, la preuve est là. Et c'est pourquoi nous allons continuer à écouter le directeur. De l'AMDH, parce qu'on a un bureau de 21 membres. J'ai appelé tout le monde, j'ai communiqué, j'ai expliqué la chose et tout le monde était d'accord avec moi. Nous, nous pensons, nous avons pensé que quoi quoi. Mais malheureusement, qu'est-ce qui s'est encore passé? Ils ont envoyé un rapport. Un rapport d'Oti avec Moura. Les mêmes éléments. Et dans ce rapport, il y a Barkhane qui parle là. Barkhane, le bombardement qui est Bounti. Il n'y a qu'à peu près une page dans le rapport. Non, on a demandé Barkhane. Barkhane a dit que c'est pas vrai et que c'est comme ça et que c'était des djihadistes. Bon. Ni a ye ngongo danga den bɛ Faransi n'a tɔgɔ ko Maliki Konate jɔn kunnango jamana jugu den fɔlɔ min n'a tɔgɔ ko Maliki Konate. Ni a ye n ko a ma ko c'est pas un journaliste, c'est un menteur, c'est un déstabilisateur, c'est un criminel qui doit être jugé devant la loi. Voilà la preuve ici. Anw tɛ kuma an kun fɛ. Ni cɛ in t'a dɔn. Mais don min na n bɔla ka kuma N ko journaliste ya tagabolo de b'a la. Il y a ce qu'on appelle la déontologie de la presse, l'éthique journalistique. Et journaliste est au corps, mais c'est pas la peine d'être un journaliste. A ko n tɛ n da don Wagner ko kuma la. Voilà le directeur de l'Association malienne des droits de l'homme. A ko n tɛ n da don Wagner ko kuma la parce qu'il n'y a aucune preuve. Et Malik Konaté, il dit qu'il a vendu les images de Wagner. C'est pourquoi j'ai dit à Donia Fongon Doni déconner là. A kana sɔn ka kuma bɛɛ kɛ. Quand on est un homme public, i tɛ kuma yɔrɔ bɛɛ, i tɛ taa plateau bɛɛ kan, o ye kelen. I tɛ interview accordé bɛɛ ye. Parce que tu es écouté, tu es entendu, tu es analysé. Ni min farati ka taa plateau bɛɛ kan, i bɛ lagosi las'i yɛrɛ ma. Bon, n'i bɛ tɔgɔ ɲini kɔni na, i bɛ se ka yala diɲɛ plateau bɛɛ kan. Mais Cheikh Oumar Keita t'o kɛ mɔgɔ si ye. N tɛ taa mɔgɔ si ka plateau kan tant que je ne juge pas crédible le plateau. N tɛ taa n da maga kuma den kelen la tant que je ne connais pas la ligne éditoriale de celui qui a me parlé. Donc tant que n t'o dɔn i la, n tɛ taa yɔrɔ si. Kuma bɛ ka fɔ n ma, je m'en fous. Je préfère garder ma dignité, mon honneur, que d'aller me salir. Malik ye nkalon ta ka da Yɛrɛwolo Debout sur les remparts kan. Mais u ɲɛ Yɛrɛwolo Debout ɲinɛna a don ko Maliki était en mission. Donc u y'u manipuler et ils sont tombés dans le piège. Mais tiɲɛ filɛ yan nin. N'i bɛ ko dɔ tiɲɛ kalama, e Maliki, e bɛna Wagner ko an da tɛ don a la parce que an ka autorité ko ko Wagner tɛ yan. Sisan e bɛna ne ɲininka Wagner ko kuma la mun na? Je n'ai même pas besoin de me justifier devant lui. Je dis n t'a kɛ, n'o de b'i ka documentaire kɔnɔ, je suis pas dedans. Ni sira wɛrɛ de don, an ka taa n'o ye. Mais tant que ni Wagner b'a la, je suis pas associé à ça. An bɛ mun na bi Maliki ko la, tun tɛ kɛ o n'o tun fɔ la. Mais Maliki lui-même, il n'a aucune preuve matérielle. Je suis vendeur d'images, malhonnête, voleur, pilleur, criminel, escroc. Tu as vendu quoi? Est-ce que tu vends ton pays sur la base des mensonges? Tiɲɛ filɛ yan nin. Il a vendu son pays sur la base des mensonges. Dɔrɔmɛ fila, dɔrɔmɛ saba kama, il a vendu. Je vends des images. Il faut être vraiment maudit pour dire ça. Je vends des images, mais tu vends des images qui portent un préjudice à ton pays en temps de guerre. Est-ce qu'on n'a pas chassé la presse russe? Tout ce qu'il y a comme pro-russe en Europe, ils n'ont pas tout chassé. Donc, mana. Et c'est toi, idiot, là, tu viens t'asseoir, je suis ceci, on veut m'assassiner, on m'a menacé de mort. Un minable comme lui, là, qui va le menacer de mort? Il vaut quoi? Mɔgɔ dɔ bɛ valeur d'u yɛrɛ ma ka sɔrɔ valeur t'u la. Maliki, je t'ai dit que je vais te répondre. Ça, c'est la première partie de la réponse que je t'apporte. Chaque fois, ni élément dɔ bɛ yen pour appuyer ma réponse, n bɛ bɔ n'a élément ye. N tɛna kuma n kun fɛ o. Voilà la réponse qu'elle a. An ka nin ka kuma lamɛn. Déguisés et que c'était pas des civils. Mais je dis, pourquoi vous ne pouvez pas dire la même chose à l'armée malienne? Aw kun tɛ yen. A y'a mɛn yan. A ko Barkhane ko ko Bounti terroriste de tun yɛrɛ a déguisé. Ko Barkhane y'o de fɔ. Donc comme Barkhane y'a fɔ, u sɔnna Barkhane dalakan ma. Mais l'armée malienne, les autorités maliennes, su ani tile u b'a la ko fɛn tɛ yan, ko Wagner tɛ yan. E fuwari den, i b'a fɔ i yɛrɛ ma k'e ye malien, e bɛ bɔ k'a fɔ ko y a Wagner au Mali. Voilà ça. Mais ni le directeur de l'Association malienne des droits de l'homme, il se respecte. A ko mais pourquoi Barkhane b'a fɔ ko an ye nin kɛ, a bɛ sɔn Barkhane ta ma? Munna anw ka autorités b'a fɔ, a tɛ sɔn olu ta ma? Donc a bɛ da Barkhane na ka tɛmɛ an ka autorités kan. An a tulo bɛ n ka kuma ta fan na sisan, an ɲɛ bɛ n ka kuma ta fan na sisan. Ni n ko ma n ko MINUSMA bɛ yan en mission, nin y'a preuve dɔ ye. MINUSMA tɛ sɔn anw ta ma. Mais MINUSMA, Faransi bɛ mun fɔ? MINUSMA m'o de ta ka taa anw attaquer n'a ye Conseil des droits de l'homme, Conseil des Nations Unies, fo ka taa plainte don an ka sɔrɔsiw kama CPI la. O MINUSMA kelen kan k'o to an ka jamana kɔnɔ. U yɛrɛ nana bi, u nana autorité di anw ma, u nana sira di anw ma, an bɛ se k'u gɛn cogo min na. Donc MINUSMA ka to yan, négociation t'a la tuguni. Vous avez porté plainte contre nous devant la CPI et vous pensez qu'on va vous laisser encore dans ce pays, la MINUSMA? Vous avez menti, vous allez partir. Dans votre intérêt, commencez à plier bagage. Si vous croyez que vous allez rester, vous avez menti. Vous allez partir. C'est pourquoi, à la prochaine rencontre, Inch'Allah, si Dieu le veut, quand je serai avec mes jeunes frères, je sais quel langage tenir. La MINUSMA, vous allez partir. Vous allez partir sans vous rendre compte. Ou vous partez de votre gré, ou on va vous chasser sans bagage. Parce que le jour viendra où on va donner l'ordre au peuple malien. N'a ye MINUSMA mobili ye yɔrɔ yɔrɔ, a b'a pneu sɔgɔ. Vous les arrêtez, vous crevez les pneus. C'est moi qui dis ça, m'a fɔ. Don min na se don na, an ka meeting bɛna na minnu de fɔ. N'a ye MINUSMA mobili ye yɔrɔ yɔrɔ, vous immobilisez. A b'a jɔ ɲɛ. Ni Jakarta, aw ka Jakarta jɔ ɲɛ, a bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na. Téléphone bɛ ba bolo. A bɛ na, a b'a pneu sɔgɔ. A b'u bɛɛ labɔ a kɔnɔ ka mobili condamner. On est, aucun véhicule de la MINUSMA à partir du 25 ne va circuler au Mali. Aucun véhicule de la MINUSMA ne va circuler dans ce pays. Après notre dernier, an bɛna meeting min kɛ stade, qu'on appelle, je crois, de, vers la route de chose de la Medine, c'est ça? Nouveau marché là, voilà. An bɛna fɛn min kɛ, MINUSMA mobili si tɛ circuler. O meeting kɔfɛ, an bɛ ordre di bɛɛ ma. Partout vous allez voir un véhicule de la MINUSMA, vous immobilisez le véhicule et puis vous percez les pneus, vous dégonflez les pneus. S'ils sont là en mission, nous aussi, nous allons nous donner une mission, celle d'empêcher la MINUSMA de circuler par tous les moyens au Mali. On est souverain, on est légitime. Nous avons la souveraineté, nous avons la légitimité en tant que peuple malien. Notre constitution nous donne ce droit. Donc la MINUSMA, comme vous avez pour mission de déstabiliser, nous nous donnons la mission aussi de vous chasser. Vous allez partir. An ka kuma tɔ lamɛn. Mais a bɛ Barkhane ta circonstance ye k'o kɛ fitinin ye. Donc armée malienne a ye documentation k'o la, ka seerew ni fɛnw b'o la. E aw ka seere ninnu yɛrɛ ye jɔn ye? Aw ka seere ninnu tɛ dɔn, parce que a bɛ téléphone dɔ ci dɔ ma. N'i ye téléphone ci mɔgɔ dɔ ma, a bɛ bɛn min kan, e t'a dɔn. Mais n'a sɔrɔ terroriste dɔ de balimamuso don sisan, n'o fagara, mais o b'a fɔ ko armée ma ɲuman kɛ. N'a b'o fɔ a ye, a tɛ ɲuman f'i ye o. A ko non, ne yɛrɛ kɔrɔmuso don, a donna tan, n den de don, u binn'o kan, sɔrɔdasiw y'a dɔ ta. Mais ça, c'est pas de vrais témoignages. Il faut filtrer cette information et demander à la source: i ni jɔn bɛ ka kuma, mɔgɔ sugu jumɛn de don, est-ce que civil yɛrɛ don wa, est-ce que terroriste dɔ muso tɛ wa? I de anw tɛ don nin na. Et surtout que u kɛlen don ka taa ONG wɛrɛw de ka extrait de rapport ta. ACLED b'o la, i y'a faamu, Crisis Group International o b'o la. Mais ces gens-là, n y'a f'u ye, ils n'ont jamais partagé de rapport avec nous. Nous, an tɛ se ka don a kɔrɔ, parce que an ka enquête ma k'a kan. Soyons honnêtes, an k'a fɔ ko enquête ma kɛ Mura kan, an k'a bila. Ils ont persisté. Quand ils ont compris que ne tɛna don u ka jeu la, il y a eu même des échanges musclés entre moi et certains blancs là-bas, quoi, de la FIDH là. Bon, an ka Kaou Djim, ale de faralen bɛ Faransi kan. A ka kuma kɔnɔna la dɛ, nkalon tɛ ka da la. Parce que n'i y'a ye MINUSMA nɔrɔlen bɛ nin na, n'i y'a ye MINUSMA bɛ ka plainte don anw kama, u ye nin papier kelen de ta. Faransi ye nin de baara, u ni MINUSMA ka cɛ min bɛ yan pour les droits de l'homme, u de ye nin baara ka ni nkalon dilan comme Ala bɛ Mali fɛ, u taara n'a ye CPI la. Bacili y'a fɔ n ye cogo min na k'u se ni CPI la, ko CPI ko ko papier dilan cogo ma ɲɛ, ko fili b'a la, ko preuve t'u bolo. Donc u tɛ se ka taa ne nin ye k'u b'a fɔ ko ka armée accuser n'a ye. O kɛra Mali ka victoire fɔlɔ ye. Ni tiɲɛ bɛ Bacili ka kuma la, je suppose qu'il a dit la vérité. Donc pour le moment, hakɛto b'a la, parce que n'an bɛ direct sɛbɛn dɔw la, an bɛ commentaire, n ye commentaire bɛ bloqué, donc je ne vois pas les commentaires. Aw bɛ se ka commentaire bila, mais moi je fais mon direct pour ne pas être distrait, parce que mɔgɔ lankolon dɔw bɛ na. Donc pour éviter ça, n bɛ n ka commentaire bɛɛ bɔ ɲɛnkɔrɔ ka n ka kuma kɛ. Donc a kana kɛ mɔgɔ si ma dɔgɔma ye. Donc ni minnu nana, je vous salue, je vous envoie mes respects. Donc voilà un peu nin rapport lankolon tuguni. U ye nkalon tigɛ nin de la. Bon, an bɛ se ka nin nkalon tigɛlaw, an bɛ se ka ninnu to cogo di an ka jamana kɔnɔ? Ninnu bɛ Mali fɛ, u tɛ Mali fɛ, u ma deli ka kɛ Mali fɛ. Bon, u filɛ nin sisan, u ni an ka association malienne des droits de l'homme, u filɛ ɲɔgɔn na de tuguni, parce que u b'a fɛ k'u appuyer ninnu de kan, parce que ne ninnu tun y'u ka feu vert di, automatiquement Mali tun bɛ a yɛrɛ sɔrɔ CPI la. Mais a ka kuma kɔnɔna la, a y'a yira ko malien dɔ sɔrɔla association kɔnɔ, u ka cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ bɛ association kɔnɔ, k'o cɛkɔrɔba a bɛ comme u donna o n'o hakili cɛ, u donna ni wari ye cɛkɔrɔba kan, cɛkɔrɔba da falenna, ko cɛkɔrɔba yɛrɛ y'ale accusé k'a bɛ ka kuma a yɛrɛ tɔgɔ de la, mais a tɛ ka kuma association tɔgɔ la. A m'a ye, an ka problème filɛ nin ye. Ni cɛkɔrɔba e bɛ mun de kɔnɔ diɲɛ ko la tuguni? I ka diɲɛlatigɛ bɛɛ banna. A ko ko mɔgɔ min ka k'a ka kɔrɔ n'u bɛɛ ye, ni cɛkɔrɔba, il peut faire encore 10 ans, 20 ans, Madala a ca peut-être 20 ans. Mais pourquoi il veut détruire le Mali? Mais pour que jugu ka don i kan, pour que jugu ka don i ka so kɔnɔ, ani ka somɔgɔ dɔ de bɛ bɛn a la. Pour que jugu k'i sɔrɔ, ani dɔnbaga bɛɛ de bɛ bɛn a la, ani balima dɔ de bɛ bɛn a la. AMDH filɛ nin ye, u donna cɛkɔrɔba n'a hakili cɛ ka cɛkɔrɔba manipuler. A ko k'u ye réunion kɛ ko ka cɛkɔrɔba ka bɛɛ wele u kana. Cɛkɔrɔba y'i ban ka taa parce que a b'a dɔn n'a taara, a bɛ lamaloya. Bon, Mali filɛ nin ye, ninnu de bɛ ninnu. Pendant que Malien den, hɔrɔn den dɔw bɛ kan ka kɛlɛ kɛ k'u cɛsiri ka Mali bɔ nɔgɔ kɔnɔ, ka Mali bɔ jɔnya kɔnɔ, tiɲɛ ka se ka dɔn, cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen, i bɛ se k'a imaginer, ni denmisɛnninw de don, an bɛ se k'a fɔ ko wariko b'a la, mais cɛkɔrɔba bɛ se nin wari nin, i y'a minɛ k'i bɛ t'i ka du balo n'a ye, ni Ala ma hinɛ la, a dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen n'i y'a don i ka du nasɔngɔ la, o du Ala b'o ci. A dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen n'i y'a don fɛnɛ i ka so, o so Ala b'o ci. Bon, mɔgɔw bɛ taa ko dɔw kɛ, n t'a dɔn u b'a kɛ kun min na, parce que Malikɛla, an b'a fɔ don o don, Ala sen b'a la, mais n'a ye mun diya, o ka da la, n'a ye mun diya, o kana da la. N'aw ma farati k'a bɛ ko dɔ kɛ Maliko la, Ala b'a ka du ci, Ala b'aw ta tiɲɛ, Ala b'aw sɔn labanko juguya, ŋaniya juguya la. Bon, ni cɛkɔrɔba, a m'a tɔgɔ fɔ, mais cɛkɔrɔba b'a yɛrɛ dɔn. Bon, mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ Association malienne des droits de l'homme, mɔgɔ fɛn fɛn b'u dɔn, u b'a cɛkɔrɔba dɔn. Mais cɛkɔrɔba kɛla a yɛrɛ ma jɔn kunnango ye. Cɛkɔrɔba n'a m'i farati, mɔgɔ dɔw bɛ yen, u ɲɛ tɛ datugu sɔnni Ala ka Ala y'a kɛ u ɲɛ yɛlɛnni ɲɛna, Ala bɛ commencer k'u ka du ci ka yira u la u ye baara jugu min kɛ, a na a tɔnɔ filɛ nin. Parce que a bɛ fɔ i ye fɛn fɛn sɛnɛ, i b'o de récolter. O n'i ye ɲuman sɛnɛ, Ala b'i sara ɲuman na. N'i ye juguman sara Ala sɛnɛ, Ala b'i sara juguman na. E bɛ se ka taa k'a fɔ cogo di k'i b'i ka jamana feere nkalon kan, k'i ka jamana feere nkalon kan? Mais ce vieux dont il parle, le doyen de l'Association malienne des droits de l'homme dont il parle, c'est des gens à qui nous, on ne dit absolument rien, parce que nous, on dit toujours, quand Dieu fait ton palabre, il faut laisser les autres, parce que Dieu va gérer son compte. Tu as fait dans le noir, mais Dieu va te détruire. Tu as fait dans le noir, tu crois que tu es caché, parce qu'il dit qu'ils ont convoqué une réunion à laquelle le doyen a refusé de se présenter. Mais qu'il se présente, qu'il ne se présente pas, Dieu va le détruire. Parce que si tu as décidé de vendre le Mali, de détruire le Mali, de donner le Mali à ses ennemis, tu crois que Dieu va t'épargner? Dieu ne le fera pas. Tu vas le payer d'une manière ou d'une autre. Dieu va te le faire regretter. D'une manière ou d'une autre, Dieu va te le faire regretter. Alors donc, la MINUSMA doit partir. La MINUSMA ne peut plus rester au Mali. La MINUSMA désormais est personne non grata dans notre pays. Nous ne voulons plus de cette organisation malhonnête, de cette mission de déstabilisation. Nous ne voulons plus de cette mission malhonnête. Nous ne voulons plus de cette mission corrompue. Nous ne voulons plus de cette mission manipulée. Nous ne voulons plus de cette mission qui est une marionnette entre les mains de la France irresponsable, inconsciente, corrompue, vendue. Perdre le Mali est un symbole. La France n'est pas prête. Parce que en créant, même si la France sait qu'elle ne peut plus rentrer au Mali, en créant des petites scènes de déstabilisation dans le nord du Mali, cela va peut-être, selon ce qu'eux y croient, va nous empêcher d'avoir notre propre monnaie. Tout ça est lié à la monnaie. Tout ça est lié au départ du Mali, du franc CFA, de la zone UMOA. Parce qu'ils ont perdu l'aspect militaire. On n'achète plus rien avec eux. Sur le plan militaire, ils ont tout perdu. Donc, qu'est-ce qui reste maintenant? C'est l'argent. Et si le Mali retire son argent de l'UMOA, de la manière dont le G5 Sahel est déstabilisé, parce que le Mali était la colonne vertébrale du G5 Sahel. Le fait que le Mali soit sorti du G5 Sahel, le G5 Sahel a tous les problèmes du monde pour décoller. Le jour où le Mali va quitter la zone UMOA, le jour où le Mali va quitter le franc CFA, c'est là où on verra réellement ce que vaut la Côte d'Ivoire. C'est là où on verra réellement ce que vaut le franc CFA. Et la France s'attend à cette probabilité. Donc il faut créer le maximum de désordre au Mali pour empêcher le Mali de partir de la zone UMOA, de sortir du franc CFA. Mais le Mali va sortir du franc CFA. Monsieur Emmanuel Macron, vendu, corrompu, homosexuel, président que tu sois, le Mali va sortir. Aucun homosexuel n'aura l'autorité sur un peuple béni de Dieu. Aucun homosexuel n'aura la primauté sur un peuple béni de Dieu. Un président malhonnête, un président corrompu, un président orgueilleux, un président vantard, un président maudit, un président qui est aujourd'hui décrié par son peuple, un président qui est aujourd'hui fustigé par son peuple, un président qui est insulté par son peuple, un président qui est vomi par son peuple. Ce président-là, et de surcroît un homosexuel, qu'est-ce qu'il peut apporter à notre pays? Nous défaire d'un homosexuel n'est qu'une bénédiction pour le Mali. Donc, moi je le dis, c'est un président, il est homo. Il refuse d'assumer son homosexualité. Les autres premiers ministres et présidents de l'Europe assument leur homosexualité. Mais qui l'assume pour lui? C'est un homo. Emmanuel Macron est un homosexuel. Parce que c'est pas moi qui le dis. Il y a des documents secrets. Il y a des documents classifiés que les enquêteurs de la CIA, je crois FBI, pardon, ont découvert chez Donald Trump. Quand ils ont fait la perquisition sur Donald Trump, ils ont découvert des documents sur Emmanuel Macron, des documents top secrets qui montrent que c'est un pervers, c'est un homosexuel. Des documents qui ont été découverts dans la résidence de Donald Trump, lorsqu'on faisait les perquisitions par rapport à son accusation. On a découvert ces documents. Moi, je n'invente rien. C'est les documents qui ont montré que Macron est un pervers, un homosexuel. C'est pas moi. C'est les documents américains qui le disent. Donc, je n'invente rien. Je ne crée rien. Je ne fais que dire plus haut ce que les documents ont dit en bas. Ce qui est resté top secret, moi je le dis à la face du monde, c'est un homosexuel. Comme un pervers comme lui, un homosexuel comme lui peut avoir sa volonté sur le Mali. Hein? Le pays des grandes civilisations, un pays béni de Dieu, un homosexuel aura son mot à dire sur le Mali, je ne crois pas. Alors, donc, la MINUSMA va partir. La MINUSMA partira. On fera le maximum pour demander à la MINUSMA. D'abord, on va passer de façon diplomatique. Même si la diplomatie, je considère, est une hypocrisie. On va demander à la MINUSMA de partir diplomatiquement. Mais en même temps, comme j'ai dit à mes jeunes frères, on va rédiger. Amina lettre sɛbɛn ka ci Assimi ma, ka a lettre kelen ka di Choguel ma, ka di Abdoulaye Maïga ma, ka di Abdoulaye Diop ma, ka di Sadio Kamara ma, ka taa di MINUSMA ma. A lettre kelen kɔnɔna la, on demande le départ de la MINUSMA et on demande au président de ne pas renouveler le mandat, que le Mali n'impose pas sa signature, que le Mali ne signe pas le renouvellement de la MINUSMA. Parce que, yɔrɔ min fana bɛ yen, m'o fɔ k'o jɛya, maliyɛnw k'o faamuya ka ɲɛ. Il suffit pas de dire an tɛ sɔn, an tɛ sɔn. Parce que ni Mali taara signer Nations Unies la, o kɔrɔ ko an ka autorités sɔnna. N'i y'a ye n bɛ k'a fɔ n dɔgɔ ye, n kan ka kɛ cogo bɛɛ la ka lettre sɛbɛn ka di Assimi ma. Donc, don min na ni Abdoulaye taara, Assimi k'a don a tulo la, n'i taara kana foyi signer. Parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛn. An kana ɲɔgɔn nɛgɛn. N'u taara signer, ni fɛn fɛn bɔra la jamana nin kɔnɔ, an bɛɛ niyɔrɔ de don. Ni fɛn fɛn bɔra la jamana nin kɔnɔ, an bɛɛ niyɔrɔ de don. Parce que MINUSMA bɛ mission de la mission de déstabilisation du Mali, voilà la mission réelle de la MINUSMA. Déstabiliser le Mali. Donc, on n'acceptera pas. Donc, on avertit, on prévient nos autorités de ne pas aller signer quoi que ce soit le 30 à New York. De ne signer quoi que ce soit. De la manière Assimi a dit non, lorsque le président de la Mauritanie l'a approché par rapport à la réintégration du Mali au sein du G5 Sahel, qu'Assimi maintient la même détermination face à la MINUSMA. La MINUSMA, monsieur le président, cela reste à vérifier. J'ai eu l'information, peut-être que certains l'ont déjà eu, que la MINUSMA a porté plainte contre nos soldats de la part de la France. La MINUSMA accuse les FAMA devant la CPI. Monsieur le Président, est-ce que vous avez une idée, si cela est vrai, de la gravité de la situation de la présence de la MINUSMA? C'est l'ONU qui a envoyé Laurent Gbagbo à la CPI avec la complicité d'Alassane Ouattara. Et c'est la même exercice, le même exercice autant pour moi, c'est le même exercice qu'ils sont en train de faire. C'est-à-dire faire tout pour envoyer un document au niveau de la CPI avec la bénédiction de la France. Monsieur le Président, si tel est le cas, Si tel est le cas, faisons beaucoup attention. C'est la France qui a monté le dossier contre Laurent Gbagbo à travers l'ONUCI en Côte d'Ivoire. C'est la même France qui est en train de monter un dossier ici contre nos FAMA par rapport à la CPI. On a même entendu qu'un premier dossier a été déposé mais qui a été rejeté par la CPI pour manque de preuves. Dieu merci, c'est le combat que nous avons toujours mené. Nous avons dit que cet homme-là, à la tête de la MINUSMA, concernant les droits de l'homme, c'est un menteur. C'est le même gars qui a fait capoter le procès de Laurent Gbagbo, en faveur, bien entendu, du droit. Le procès a été un échec parce que de l'argent a été dépensé et Gbagbo est sorti innocent parce qu'il n'y avait aucune preuve tangible. Parce que la France voulait humilier la Côte d'Ivoire, la France voulait humilier Gbagbo, la France voulait montrer qu'elle reste maître du destin de la Côte d'Ivoire. Et avec la complicité de certaines personnes, Laurent Gbagbo s'est retrouvé à la CPI et la vérité a éclaté. Monsieur le Président, faites en sorte que le Mali ne soit pas humilié par la France. Parce que la France est prête à utiliser tous les moyens pour humilier le Mali et humilier nos autorités. C'est pourquoi d'ailleurs nous allons dire par rapport à cette question de la CPI, ça nous donne une raison suffisante pour demander au président Assimi Goïta d'être notre président pour les 10 prochaines années à venir. D'être le président du Mali les 10 prochaines années à venir. En d'autres termes, d'être le candidat du peuple aux prochaines élections. Et après les 5 ans, par la grâce de Dieu, de renouveler le mandat pour une deuxième fois. Pour faire du Mali un État fort et puissant. Et pendant ce temps, on sort de la CPI. On n'a plus rien à faire à la CPI. Dès qu'on organise les élections, le Mali sort de la CPI. Le référendum, Inch'Allah, on va le décortiquer ce soir. N'oubliez pas le Thiamicine 75, d'en faire un compagnon. Le Thiamicine 75, n'oubliez pas. J'ai fait un petit direct tout à l'heure sur le Thiamicine, donc je vous invite à faire du Thiamicine un compagnon. Et Inch'Allah, si Dieu le veut ce soir, nous allons parler évidemment de Thiamicine 75, de Yaye Touré, pour vos soirées de galanterie, vos rencontres officielles, les mariages. Contactez Yaye Touré. Pour la guérison, vous avez des problèmes de libido, vous avez des problèmes de sexualité, vous avez des problèmes, je ne dirais pas psychiatriques, mais si vous avez des problèmes de santé auxquels la médecine n'arrive pas à apporter les réponses ou les solutions que vous souhaitez, faites-nous appel, faites appel au Thiamicine 75 qui se fera le devoir de vous aider à retrouver la santé. Parce que nous, on ne traite pas les effets de la maladie, nous, on traite les causes de la maladie. C'est là la force du Thiamicine. Donc, je suis au 72 77 47 88. Vous allez voir les numéros aussi que mes administrateurs... Moi, je n'ai qu'un seul pays. À chaque fois que je... Mes administrateurs vont publier les différents numéros des commerciaux de Thiamicine, de Cheikh Thiami Aïdara, les commerciaux de Thiamicine. Donc, vous allez retrouver ces numéros-là, vous pouvez les contacter. Mais d'ici là, passez une très bonne soirée, une très bonne journée. Comme on dit souvent, un après-midi ou une après-midi, c'est la même chose. Donc, on se retrouve ce soir.